ka ɲininkali dama dama de lase o ma. N'a y'a lajɛ Assise nationale de la refondation mun kɛra décembre 2021 san décembre 2021 Assise ye laɲini dɔw de kɛ parti politiques kan a fɔla ko ka dɔ bɔ partiw la ko Mali parti ka ca kojugu bi parti 297 de bɛ Mali kɔnɔ maliden bɛɛ jɛna n'a ye k'a fɔ o parti ka ca dɔ ka bɔ a la. A filanan an tun ye opposition ɲɛmɔgɔ fanga dɔw kun dira a ma san 2015 sariya dɔ kun tala ka fanga dɔw d'a ma ɲininkali kɛla o bɛ bɛn wa. A sabanan Assise kun ye laɲini min kɛ bon o laɲini saba in kama mɔgɔw de ɲininkala région bɛɛ la ɲininkali kɛla ambassades la ɲininkali kɛla consulaw la an balima mun sigilen bɛ kɔ kan. O ɲininkali kɛlen kɔfɛ maliden bɛɛ welela kunu ani bi u kana ɲɔgɔn ye u ka kuma ni fɛn saba kan. Ni fɛn saba kan hakilinaw dira malidenw ye ɲɔgɔn kumaya o ye ɲɔgɔn faamuya. Kuma daminɛ kɔnɔ fɛn caman fɔra mais an y'a ye tile fila in kɔnɔ bɛɛ kumana bɛɛ sera k'i sago fɔ. Mɔgɔ ma jagoya fɛn na mɔgɔ ma su ka don fɛn na bɛɛ sera ka kuma k'i hakilinata fɔ. Bakuruba la fɛn min sɔrɔla a kɔnɔ laɲini min kɛra laɲini dɔw la a fɔla ko ka parti politique mun bɛ bi ko k'olu ci. Parti politique mun bɛ k'olu ci ka parti sariya wɛrɛ ta Mali parti ko kan n'o kɛra ko ka parti kuraw sigi. Parti kura mun bɛ sigi fana mɔgɔw ye hakilina min ta a fɔra ko Mali parti cayalenba kana tɛmɛ parti 5 kan tuguni. O kɛla laɲini belebele min fɔra jamanadenw fɛ. A filanan jamana musaka mun bɛ bɔ ka di partiw ma k'u dɛmɛ san o san jamanadenw farala ɲɔgɔn kan o ko ka faso musaka bɔ k'a di partiw ma o fana ka jɔ ko o ka jɔ pewu. O musaka min bɛ ta ka di partiw ma ko k'a ta k'a ɲɛsin jamana kunkanfɛn wɛrɛ ma. Bon o kɔfɛ k'a fɔ nin ye ne ka parti ye n ye n ka parti sigi diinɛ bolo kan ou bien siya bolo kan ou bien jamana mara bolo dɔ kan o tɛ bɛn tuguni. O de ɲini jamanadenw ye o de ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ mais nin bɛɛ tɛ lawaleya fo ni sariya dɔ de tala ka jamanadenw ka hakilina don o sariya kɔnɔna na. Premier ministre bɔra k'a fɔ a ko ni Ala sɔnna laɲini mun kɛra yan ko a bɛ taa a yira jamana ɲɛmɔgɔ la min ye président Assimi Goïta ye n'ale yɛrɛ ye min fɔ a bɛ kɛ cogo min na jamanadenw nabɔ a kalama ni Ala sɔnna ma. O fana kɛra laɲini dɔ ye. Laɲini dɔw ko président min bɛ yen sisan an ka président jamana ɲɛmɔgɔ général Assimi Goïta ko ka taa san 2025 ɲina ka san 5 mandat d'a ma. Sabula an ni jamana mun bɛ jɛ la Burkina ta san 5 dila o président ma Niger san 5 dira o ko o dira cogo min na ko ka san 5 di an ka président ma k'a ta ɲinana donc a ka san 5 kɛ n'o banna o san 5 a bɛ segin ka kurakuraya jamana kunna.